Nin tun bɛ sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ mugan dafara ni miniti 30 ye Gawukaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a kuma seli Sangarebugu mairie ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ labɛn ka bɛn ni juillet kalo tile 8 ye Sangarebugu mairie kɔnɔna la u ka ɲɔgɔn kunbɛn tun bɛ bolila fɛn mun kan o de san 2025 la musaka minnu sɔrɔla baara minnu kɛra ka se k'o ɲɛfɔ aw maaw ye a kɛnɛ ka maaba caman tun bɛ yen nɔ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ ni ɲɔgɔn kunbɛn mun sigilen filɛ a sigira sen kan Sangarebugu mairie ɲɛmaaw de fɛ a kun de walasa ka ɲɛfɔli kɛ commune denw ye wari mun sɔrɔla mairie fɛ san 2025 kɔnɔna la baara minnu kɛra ni wari ye ka ɲɛfɔli ko la walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ o hukumu kɔnɔ maire y'a yira k'a fɔ baara caman kɛra so kura dɔw jɔra u ye fɛɛrɛ camanw tigɛ cogo min na sigida ɲɛtagaw bɛ se ka sabati pour que sariya ye fɛn min bali ko k'a dabila mun bɛ se ka kɛ ko o denga datugu bon an y'o o baaraw kɛ bon an y'a fangadigi sugu kan ani mɔgɔ minnu bɛ domaine privatif la n'u bɛ demande kɛ ka taa sigi siradaw la bon an y'a fanga sinsin o kan bon recouvrement service minnu b'an bolo bon maire financier pression k'u kan pour que recette bɛ se ka accentuer cogo min na bon à ce niveau an ye sɔrɔ dɔ kɛ bon mairie yɛrɛ ka dépense an y'a lajɛ min ye essentiel ye n'o bɛ population nafa k'olu ta bon fɛn fɛn bɛ n'o tɛ essentiel ye k'o bɔ a la particulièrement le carburant par exemple sariya bɛ yamaruya kɛ budget dɔ ka voter carburant kama maire ka déplacement conseil ka déplacement ani mission n'o bɛ kɛ dɔ bɛ ta a la bon an y'o fermé il y a 10 ans depuis an nana o volet ma sɔn touché ka k'o la an ma deli ka utiliser o da sera ma sisan an y'o secteur an y'o bila pewu bon fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ budget la ni wajibi kun tɛ a kɛbaliya tɛ impacter population kan conformément à l'esprit de la lettre du gouverneur an ye olu datugu bon yɔrɔ min na ni création kura bɛ se ka k'a la an y'o dayɛlɛ bon an ka dugutigilakaw mɔgɔw degenen tɛ taxe sara la bon mais dugutigi minnu bɛ yen sisan depuis 2025 olu commencera ka a faamu ka pression kɛ bon TDL a ti donna mais avec améliorer malgré ses mauvais les résultats mais avec améliorer ka tɛmɛ san tɛmɛnenw kan Kati préfet ka adjoint kelen ka kuma ta a ye nisɔndiya yira kosɛbɛ ka da kan a y'a yira k'a fɔ nin baara in ye baara ɲumanba de a bɛ kɛ sababu ye danaya kana mairie ɲɛmɔgɔw ani sigidala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ye welekan fana bila k'a ɲɛsin maaw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i ka taxiw sara ka da kan taxi ninnu sarali de bɛ kɛ sababu ye ka sigida ɲɛtaga sabati Sangarebugu population bɛɛ mairie baarakɛla bɛɛ maire n'a ka adjoint ani conseiller bɛɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an nisɔndiyalen don bi sɔgɔmada in na ka kɛ nin kɛnɛ in kan n'o ye restitution publique ye o ye min ye ka timɛli kɛ population ye mairie ye baara minnu boloda a n'a sera ka baara minnu kɛ ani minnu ma se ka kɛ san 2025 tɛmɛnen na donc nin baara in mairie m'a kɛ kunfɛ an ka gafe min bɛ yen n'a bɛ f'o ma code de collectivité o de ye a diyagoya maire bɛɛ lajɛlen kan n'i ye baara kɛ san tɛmɛnen i bɛ san minɛ i ka san tɛmɛnen baara yira population na u k'a dɔn k'a fɔ wari minnu sɔrɔla dépense minnu kɛra wari tɔ min tora a donna mun ni mun na donc fo diyagoya ka ɲɛfɔli k'u ye donc an bɛ Sangarebugu ta o kɛnɛ de kan bi je pense que fɛn in bɛ boli baara sira 3 de kan compte administratif 2025 gafe min bɛ yen n'a bɛ f'o ma programme de développement économique social et culturel n'o ye PDCEC ye ani mairie yɛrɛ services yala u bɛ fonctionner cogo di est-ce que u bɛ fonctionner conformément au texte donc baara in bɛ boli nin 3 de kan donc aw yɛrɛ bɔra k'a ye présentation kɛra mairie tun ye musaka minnu prévoit ani sɔrɔ minnu prévoit sɔrɔ bɛ taa fo miliyari 1 ni miliyɔn 300 ni kɔ mais u sera ka min mobiliser a ka ca miliyari 1 ye u b'a yira k'a fɔ vraiment baara kɛra mais halisa u bɛ se ka tɛmɛ nin kan
mais o tɛ se ka kɛ fiyewu ni population ma fanga fara u ta kan ka u ka impôt n'u ka taxe sara a ɲɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ taxe impôt ma ni TDRL o de b'a to mairie bɛ se ka ɲinini kɛ a partenaires fɛ ka se ka baara caman boloda commune kɔnɔ donc an ka laɲini ye min ye an ka welewele ye min ye k'a fɔ population ye vraiment u k'u jija u ka TDRL sara a ɲɛ ma min b'a to vraiment commune bɛ se ka yiriwa cogoya min na donc Kati préfet tɔgɔ la ne sera nin kɛnɛ in kan ka na seereya k'a fɔ effectivement sariya ye baara in fɔ cogo min na a bɛ ka kɛ o baara hukumu kɔnɔna la pour que ka se ka kɔmasegin kɛ ani ka a yira population ani commune na k'a fɔ tutelle bɛ olu de kama donc ni Ala sɔnna an seko ye fɛn o fɛn ye an bɛ far'u kan min b'a to vraiment u bɛ se k'u ka baara kɛ sariya hukumu kɔnɔna na cogoya min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan ɲɛfɔli kɛra nabagaw ye wari minnu sɔrɔla u donna sira minnu fɛ u taara fan minnu fɛ fɛn minnu kɛra n'a ye o ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra kɛnɛ kan yen nɔ kɛnɛ yɛrɛ baaraw bɛɛ daminɛna ni Mali jɔnjɔn dali. Projet min bɛ wele Ecoprotec a ɲɛmaaw ye a baarandon kɛnɛw sigi sen kan Segukaw fɛ yen nɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛko kunkanko o ɲɛnabɔli ma o maaba caman tun bɛ yen Abdul Karim Sako bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. Ecoprotect ale ye projet ye min ni a coron bɛ jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger. A ka lawaleya n'o ye a mise en œuvre ye o bɛ kɛ ni dɛmɛbagajɛkuluw ka baara ye n'o ye Fondation McKnight ye. Laɲini min bɛ projet yɛrɛ la n'o ye Ecoprotect o de ye k'a fɔ fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka sɛnɛkɛlaw ma fɛɛrɛ minnu bɛ se ka dilan anw yɛrɛw fɛ yan ni a dilanfɛnw bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ ka dugukolo sanfɛ yan nɔ sɛnɛfɛnw bɛ se ka kisi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma ni ka sɛnɛ nɔgɔya sɛnɛkɛlaw bolo dɔ ka fara sɔrɔw fɛnɛ kan nin ye projet Ecoprotect ka laɲini ye. A base ba yɛrɛ saɲɔ ani jaralakaw ka fɛn ye n'o ye sɔ ye mais programme wɛrɛw b'a kɔnɔ min tɛ o ye mais a base yɛrɛ sigilen bɛ nin fɛn fila de kan kosɛbɛ. Sɛnɛna station fɛnɛ IR sigilen bɛ station caman de kan. Sɛnɛna station sen b'o la. Donc ni ye IR station de recherche ta minnu bɛ ɲinini kɛ IR compte la. Sɛnɛna y'a la belebeleba dɔ ye. Parce que ça fait 280 hectares. Baara caman bɛ k'a kɔnɔ. N y'a fɔ a ye cogo min na kini saɲɔ bɛ yen kini sɔ bɛ yen. Mais keninge bɛ fini fɛnɛ bɛ yen n'o baselen bɛ programme mili kɔnɔ maintenant programme mili yɛrɛ kɔnɔna na projet in baselen b'o de kɔnɔ a yɛrɛ chef de programme bɛ yan n'o ye Ecoprotect ye je pense que projet in dɔɔnin don dɔɔnin parce que a daminɛna bi tɛ yɛlɛmaw kɛra la mais san caman baaraw kɛra ka tɛmɛ je pense que coordinateur yɛrɛ bɛ yan a bɛ tila ka da don kumaw la k'o fɔ jama ye. Projet in hukumu kɔnɔna na baaraba minnu bolo dalen don o dɔw ye ka se ka technologie kuraw créer kɔrɔlen minnu bɛ yen ka olu fana kɔkɔrɔma don kosɛbɛ pour que ka yɔrɔnin minnu tun b'u jɛ k'o fara u kan ani ka se ka kalan kɛ an ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw kun pour que mɔgɔw bɛ se ka dɔnniyaw sɔrɔ dɔnniya kuraw la pour que ka se ka baara in la fanga don a baara la kosɛbɛ ani sɛnɛkɛlaw fana ka kalanw kɛ sɛnɛkɛlaw kun pour que technologie minnu bɛ dilan o technologie ninnu u ka se u utilisation na ani sɛnɛkɛ ekɔlidenw fana donc o ye baara kura bolo dalenw ye minnu bɛ na kɛ ni projet kura kɔnɔna na Ecoprotect. Fɛn min ye direction régionale de l'agriculture Segu o maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ projet Ecoprotect ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kuntilenna bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana sɛnɛko binankun kan. Bawo a ka laɲini de ye k'a fɔ sɛnɛfɛn minnu bɛ anw yɛrɛw fɛ yan ba ka don olu la fɛn o fɛn ye sɛnɛ ɲɛli siraw ye ani sɛnɛ ɲɛli fɛɛrɛw o fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ anw yɛrɛw fɛ yan nɔ a kana bɔ kɔ kan ko n'o sabatira dunkafa min ni an bɛ k'o ɲini o bɛ sɔrɔ ka da o kan projet Ecoprotect ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kuntilenna a bɛɛ ye kelen ye. Parce que fɔlɔfɔlɔ an ka cɛnfɛn ninnu a fura bɛɛ tun bɛ san de a dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a wari ka ca. Donc a musakabɔ b'a la o musakabɔ fana kɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase an yɛrɛ ma mais ni projet sɔrɔla mun na an dege an ka sigidala fɛnw yɛrɛ an ka yiriw ani an ka fɛn minnu b'an ka sigida la ka olu bayɛlɛma k'o kɛ fura ye mun bɛ se ka an ka sɛnɛfɛnw lakana foro kɔnɔ k'o lakana marayɔrɔ la je crois que o ye fɛnba ye n ko k'o foli di
awa o projet kɔni o bɛ baara kɛla jamana yɛrɛ projet ni jamana yɛrɛ ka ɲɛma o hakilila o bɛɛ bɛ kun kelen na n ko a ma mɛn a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan an ka ministre de l'agriculture yɛrɛ bɔla yan an ye réunion kɛ nin salle kelen kɔnɔ yan a ko ɲinɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ cogoya ye ko an ka hakili to an bɛ se ka an yɛrɛ ka fɛnw don bala cogo min na vraiment k'an ka an sinsin o kan o kuma in o fɔla ministre yɛrɛ nana ka na o kuma fɔ o ye gouvernement yɛrɛ ka cikan ye ni projet in fana dun a bɛɛ bɛ o hukumu kɔnɔna de la n ko donc vraiment ne kɔni ne nimisi wasa la hakililajigi bolo ma projet ecoprotect ni a bɛna bila sen kan Mali Burkina ani Niger jamana sabaw kɔnɔ a musaka bɔba dɛmɛbagaw sira fɛ o ye fondation McKnight faraɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ wele ɲumankɛ tɔn a ye san 3 sɔrɔ o san 3 sɔrɔ okumu kɔnɔna la u ye a ɲɛnamaya ni waleya caman ye i n'a fɔ ɲɛnɛjɛw fo ka taa bila farikolo o ɲɛnɛjɛw la a baaraw daminɛna juillet kalo tile 5 ka taa bila juillet kalo tile 6 la Ibrahim Band ani Sama Traoré ka sɔrɔlenw don dugu ɲɛta baaraw o kan ka kɛ duguden bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ye alasa i ka sigida ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o sira de tamana association ɲumankɛtɔn maaw AJICA ka bɔ mun ye Kajolukaw olu fɛ yen n'olu ka wuli ka jɔ ye Kajolu dugu kɔnɔna na ka dɛmɛ kɛ mun ye maaw ye maa minnu n'a ka kan olu bɛ se ka wuli ka jɔ min kɛ saniya baara fo ka taa se mun yirituru a faso ale yɔrɔbaw la cogo min na u ka ɲinan san 3nan anniversaire baaraw kɔni daminɛna ni laseliw ye laseli mun bɛ kɛ mun ye kɛnɛ maabaw fɛ u b'u sɔnni sigi kosɛbɛ association ɲumankɛtɔn maaw u bɛ ka waleya mun sigi Kajolu ale kɔni dugu kɔni kɔnɔna na ɲɛnajɛ ni labɛnbaw u bɛna mun ye médaille kɔni di n'u ka tɔnden minnu ka wulikajɔ bonyana ɲinan san kɔni kɔnɔna na fo ka taa se wa kɛnɛ marraine ma u bɛna tableau d'honneur di kɛnɛ ale denfa ma n'u b'u ka dɛmɛbaa ninnu fo u ka dɛmɛ na u ka jɛkulu ye an musolakaw ka wulikajɔ ye tɔ in na walasa an bɛɛ ka kɛ kelen ka ɲɛtaga di jamana ma ka di dugu ma yɔrɔ ka bon kosɛbɛ association ɲumankɛtɔn na donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan an tɔgɔ fɔla a kɛra surprise ye quoi a diyara n ye kojugu a bɛnna ma n bɛ association ɲumankɛtɔn jamakulu bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka président fo ka parrain fo ka marraine fo kɛrɛnkɛrɛnya an ka secrétaire général Isuf Kone an b'a fo kosɛbɛ ala ka tɔn ala ka tanga ala ka ɲɛtaga di hakilina nana bɛn ani kɛlɛya le kama ka dugumɔgɔw kalan ka don ɲɔgɔn na ka jɛn ka mɔgɔw kalan ɲɔgɔn na an bɛ mɔgɔw dɛmɛ ko caman na sukoyaw ni kɛnɛyaw bolo ma ani degun bɛ mɔgɔ kan ne y'a ɲɛfɔ ɲumankɛtɔn ye an se ye fɛn fɛn an b'a k'a la san o san an bɛ jama nisɔndiya ka fɛti organiser ka tɔndenw nisɔndiya o k'a dɔn o bɛ tɔn min na tɔn langolo tɛ tɔn nafaman de don ne ye jama fara ɲɔgɔn kan ni nisɔndiya t'a la a bɛ dɔw fari faga donc san o san an bɛ anniversaire ni organiser o kama waliɲumandɔn kɛra mɔgɔ ye a bɛɛ cɛsirilen don tɔn na de ne ye cɛsirira ka tɔn taa ɲɛ ka tɔn baaraw k'a ɲɛ 40 ma waliɲumandɔn bɛ k'i ye nisɔndiya ale tun ye kɛnɛden fa ale ni kɛnɛdenba ale ta ye association ye danaya min ta ka da u kan wa u labɛnnen don fana donna nataw la n'u mago sera u ma wagati k'a minɛn fa bɛ ala le tanu k'ala barikada tiɲɛna dan tɛ n ka nisɔndiya la tiɲɛna an ka association nin kɔni tiɲɛna a ka di an bɛ ala fo k'ala barikada an bɛ ala deli bɛn ani keleya de la ala ka ɲɔgɔn caman yira an na ne de bɛ bi fɔ an musow kɔni an bɛnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que tɔn in a bɛ se ka si sɔrɔ cogo min na ni bɛn ma fɛn min ɲɛ kɛlɛ tɛ se k'o ɲɛ quoi n kɔni bɛ min fɔ an ka tɔndenw ɲɛnɛ u ka bɛn ka bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen c'est à dire jama ka ca n'i y'a ye ɲumankɛtɔn nana a kanu k'a fɔ ne ka k'a parrain donc u bonya ka kan ka ne fa donc hali ni ne ma parrain minɛ fɛn wɛrɛ n ka kan k'a minɛ ka da u kan Kajolo jeunesse bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fana fɛ tɔn c'est à dire a ma mɔgɔ woloma mɔgɔ bɛ se ka na ni nana an ka kan ka min fɔ yan n'u fɔla yan n'o kule ma i bɛ don an bɛɛ jan ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye n'u sera ma siɲɛ wɛrɛ ko n ka k'a parrain n'ala sɔnna ne labɛnnen don n b'a lɔ k'a fɔ en tant que k'an to sira nin kan a ka gɛlɛn k'a fɔ k'u ka ɲɛsin mɔgɔ ma k'a fɔ k'u ka parrain kɛ ni a ka tila ka ban a kɔrɔ ma da la k'a fɔ k'u bɛ se ka kɛ parce que an bolo toujours hali n'an tɛ parrain ni mɔgɔ min kɛla parrain an bɛ se ka a tigi dɛmɛ ni conseil minnu ye an b'o kɛ baaraw bɛna kuncɛ ni donfini dilen
jɛkulu fila minnu yɛrɛ sɔrɔ association ɲumankɛtɔn maaw ka dolantan final ale kɔni tako fɔlɔ o kɔni kɛnɛ kan stade ka bɔ mun ye kajolokaw fɛ ale ni mun ye Dinamo dolantan bɛ kɛ o dugusɛjɛ kari stade ale bɛ sɛbɛya ta Dinamo kan 1 ani Kanangolo an bɛ dugawu kɛ ala ka anniversaire takunda na o yira na. An b'an kunda farajɛla kan Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans Jumali Maɲama Al-Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara a denkɛ a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Aidara ka Europe tournée okumu kɔnɔna la ayiwa julu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya Belgique kaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ alisilamɛw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ Belgique jamana kɔnɔ kana a kɛnɛ kan a kunde walasa ka se ka alisilamɛya diinɛ sankɔrɔta Samara Sanogo bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. Espagne jamana tɛmɛnen kɔfɛ Italie Fransi Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique Jumali Maɲama fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Haidara ka wulukansigi Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a bɛ Belgique kaw fɛ hali bi ka sanga ni a ka nazarala jamana minnu salu ye ka sanga ni baaraw boloda cogo ye bani ka wulukansigi a ye wajulu belebele ɲɛnamaya silamɛya dɛmɛtɔn ani saronu kanu ɲɔgɔn ye Bruxelles kaw fɛ Belgique faaba kɔnɔ ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn ani saru olu ka labɛnw ye o ɲɔgɔnnaw man ca ni kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw ka sigi ɲɛŋɛ ni Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique Jumali Maɲama a n'a ka denbaya ye hukumu kɔnɔna na a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nabaw bolo wele ka jaabi o fɛ ka sanga ni o yeli ye ka caya janko ɲ'a ye o ka fisa a la ka la ɲɛna o kɛtɔ k'o ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya o labanna ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen ka seereyalikanw kɛ ka ɲɛsin bani ni a ka denbaya ka wulikajɔw mɔ minnu bɛ kɛ o fɛ sanga ni waati bɛɛ janko ka se ka alisilamɛ diinɛ ɲuman cari diɲɛ bon n'an kun kan alisilamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnmaw o ni kelenya ka sanga ni kɛnɛ in sigili ye u y'a yira k'a fɔ dante olu ka nisɔndiya la somɔgɔsama bɛ sɔrɔ olu fɛ dɛrɛ ka sanga ni wajulukan sanuma min b'a la ka kɛ bani ka wolokansigi fɛ olu ye Belgique jamana kɔnɔna na ni ka laban k'a yira k'a fɔ hakilinajigi u bɛ mumini nafa kosɛbɛ o labanna k'a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka foliw ni waleɲumandɔn kɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ani saro ɲɛjɔyɔrɔ ma an fana an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Haidara a n'a ka denbaya ka sanga ni wulikajɔ min kɛra o fɛ kunun fa bi hali bi ka se ka walankatali kɛ diɲɛ bon n'a kun kan alisilamɛ diinɛ ɲuman carili la o nisɔndiyali ka sanga ni bani ka wulukasigi yeli ye o cɛ mɔ silamɛya dɛmɛtɔn ani saro n'u kanuɲɔgɔnw o labanna k'o kulo kɛrɛbusigi ka lamɛnni kɛ ka bɔ ladilikan sɛnɛmanw la min b'a la k'a di a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ janko somɔgɔsama bɛ se sɔrɔ o fɛ a kɛtɔ ka kɔrɔfɔ ta bani ka wulukansigi a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni kɛnɛ in labɛnni ye ani a seereyali ye alisilamɛ jama fɛ a labanna ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin jamiyatu anisaru tɛndenw mɔ olu minnu ka wulikajɔ bɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ ka se ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya sabati ka sanga ni alisilamɛ diinɛ ɲuman carili ye ka nɔfɛtugu a ka wajuluw la a labanna ka hakililajuguw caman kɛ jama ye ka ɲɛsin alisilamɛ diinɛ ɲuman ma ani a sinsin berew i n'a fɔ a laɲini bɛ cogo min na o min bɛ kɛ sababu ka jɔn surunya a maa la k'a ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ min bɛ ye a tako gale hukumu kɔnɔna na a sigila sen kan ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn ani saruw ka wulikajɔ min bɛ Belgique ka tɛmɛ o ka bolodonɲɔgɔnya fɛ ni Faransi silamɛya dɛmɛtɔn ani saruw ye a baaraw seereyala silamɛya dɛmɛtɔn ani saru tɔndenw fɛ ka bɔ Italie Faransi Espagne ani Hollande. An bɛ to Belgique wajulu kɛnɛ belebele in kan mun ɲɛnamayara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans Jumali Maɲama alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara denkɛ a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Aidara an ka ɲinini kɔnɔna la fɛn minnu sɔrɔla an ka ɲɛmadɔw fɛ. An bɛ Ala fo k'a barikada masa min ye Sherif Mali dira an kɛnɛ la. O kɔfɛ k'an fa n'an karamɔgɔ fo a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale min kɛra sababu ɲuman ye an bɛɛ lajɛlen ma silamɛya jigi an bɛ Ala fo k'a barikada bi Belgique tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la vraiment a diyara an ye ala an t'a dɔn an bɛ min kɛ an t'a dɔn an bɛ min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin dayɛlɛli nin diyara an ye kojugu an tun ma sigi ni nin ye quoi tiɲɛ yɛrɛ la an ma segin n'a ye nka an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ barikada k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ k'Ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen ye
min m'u natɔ sɔrɔ o kɔni u segintɔ sɔrɔ an bɛ ala deli yarabi an ma serifu kɛ ala ka segin kɔnɔ ɲuman ye ka taa denbaya bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ ala ka turunɛ tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'a bɛɛ kɛ dayɛlɛli ye ala k'a kɛ wasa ni kɔrɔta ye an bɛ ala deli yarabi an ma tɔnden kelen kelen na amisaru cɛ kelen fɛn fɛn bɛ yen a muso kelen fɛn fɛn bɛ yen ala k'u bɛɛ kɔlɔsi. an nisɔndiyalenba bɛɛ bi an nisɔndiyalen bɛ dan fosi t'an nisɔndiyara munna parce que serifu sera ka na bi ka na wajuli kɛ an fɛ yan donc an bɛ serifu Tijani fo ka a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ mɔgɔninfin bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na an ka kɛnɛ nin kan yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la ka serifu ka na wajuli kɛ yan bon a bɛ fɛn min yira ne la o tɛ ko kura ye parce que an filɛ yɔrɔ min na komi bi olu le ye lɔnni tigi ye ni mɔgɔ ma kira ye ni serifu kɔni sela ka ni ninnu sela ka taga k'i da ka wajuli c'est que i tɛna se ka lɔnni kɛ tuguni mais a nali ka na wajuli kɛ Belgique yan bi a bɛ fɛn yira an n'an ma c'est à dire an nisɔndiya ma an ma se ka sigi min na quoi donc an bɛ wele lase bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ Belgique yan fɛn fɛn tɛ temps sɔrɔ k'o France i tɛ se ka taa Italie i tɛ se ka taa Hollande mɔgɔ mɔgɔ ye nin lajɛ bi an b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ tolo donna n'a bi an bɛɛ ka na fara ɲɔgɔn kan yan ka Amsaridini tɔ ka silamɛya dɛmɛ ka ala taga ɲɛfɛ an bɛ min ɲini o y'o ye quoi mais n bɛ da ye nisɔndiya ma kuma tɛ n da n bɛ se ka min fɔ. ala ka tournée ɲuman kuncɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dansigi bi wɔn an ka kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la k'an bɛn n'ala sɔnna ma.